Foli ni waleɲumandɔn bɛ kɛ ka lase aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen dɔ jabarani kɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan yaasa bɛ se ka faamuyali ba sɔrɔ TV Seri 2 bamanankan kunnafoni jɛlenw na minnu bɛ tali kɛ Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ tɔw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'o kuma selen jɛkuluba min sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔ n'o ye Association Malienne pour le développement du Karta ni a donɲɔgɔn kɔnɔ ye AMDK ka sanga n'u ka baaraw bolodatogo ye u ye barodalaba sigi ka ɲɛsin Karta Masasi Karta ale kow nana togo min na ka ɲɛfɔli kɛ o la baara kofɔli in kɛra ka bɛn fɛn min ye maabaw caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kunnafonidilaw ka soba Maison de la Presse ka bɛn ni sibiri tile 14 février kalo san 2026 Abdul Karim Sako ani Baba Keita tun bɛ Seri 2 jabarani so tɔgɔ la. Jɛkulu min n'u kama Association Malienne pour le développement du Karta AMDK ni a coro ɲɔgɔn ye o ye. Ale ye jɛkulu ye min kɛnbɛ ka Kulibali masasiw ɲangolo bɔnaw k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Masasiw ka royaume an ka jamana kɔnɔ ɲangolo min ye o sigi kabini san 1600 waatiw la. Association AMDK a ka laɲini de ye k'a fɔ nin kɛnɛ in kan seko ni dɔnko u ye min sɔrɔ ɲangolo ka siraw fɛ ni u ye o di ɲɔgɔn ma fo kana se bi ma k'o yira bi sifinw na u ka se k'a dɔn masasiw ye min ye an ka jamana kɔnɔ u ka tariku ye min ye a ka se ka ladɔn cogo min na don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sini denmisɛnninw k'olu fɛnɛ bilasira jamana kisaw dɔnni na a baara bɛ ka kɛ ni hakilila dɔ kuntena fɛnɛ ye n'o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ni ale ye san 2026 kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin seko ni dɔnko ani kalanko ma an ka jamana kɔnɔ o dɔ ye k'a fɔ masasiw ka se ka ɲɔgɔn lakodɔn jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na Karta ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na. Masasi wala n'i ko masasi a bɔra Kulibali de la Kulibali bɛɛ lajɛlen bɔra mɔgɔ 3 de la Ɲangolo Sorongolo Baramangolo olu 3 Kulibali bɛɛ bɔr'u la mais n'an taara fo ɲɛfɛ dɔɔni bon i bɛ taa ye Kulibali ani Dantɛ ani Konate ani Keita i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ fa kelen na Mande masakɛ 6nan n'o ye Mamadou Kanu ale de ye denkɛ cɛ 4 wolo bon a denkɛ fɔlɔ ko Kanu Simbo Kanuɲɔgɔn Simbo Kabala Simbo ani Lawali Simbo o Simbo 4 bon ninnu bɔra o de la teliya bolo ma ne bɛ se ka min fɔ génération ye baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔ nafa ni kɛra ma jango jan ye pour que i ka se ka kɛ mɔgɔ ye fo i ka sɛbɛ kɛ n'i ye baara kɛ i bɛ mais n'i ma baara kɛ i bɛ minɛ k'i di baarakɛlaw ma dɛ fo que i bɛ fɛn o fɛn na a bila i kun i ye kalan kɛ o i jija n'i ye kalan kɛ i ka baara kɛ kana kalan kɛ ka t'i sigi ten nafa t'a la mais n'i ye kalan kɛ ka baara kɛ i bɛna nafa don donc n tun b'a fɛ ka min fɔ génération ye o de don quoi. Ni kɛnɛ in bonya kun bɛ an ka seko ni dɔnko minisiri bolo n'o ye Mamu Dafe ye a ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan minisiri tɔgɔ la ciden ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin ni hakilina tabaw ma ka yira u la fɛnɛ k'a fɔ u ni Mamu bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilinaw la bawo fɛn fɛn bɛ se ka Mali seko ni dɔnko sankɔrɔta ko minisiri Mamu Dafe a bolo bɔ o kɔrɔ su ani tile. N'a fɔra ko an ka segin so f'i ka so yɔrɔ dɔ dɛ n'i tɛ so yɔrɔ i tɛ se ka segin so n'a fɔra ko an ka segin an siya ma n'i tɛ siya dɔn i tɛ se ka segin siya ma f'i ka faw dɔn ka mɔkɛw dɔn ayiwa ka bɛnbaw dɔn fa ye mun ye mɔkɛ ye mun ye mɔmuso ye mun ye bɛnbaw ye mun ye mun tɛmɛna u ni minnu jɛra sigi la mun tɛmɛna u ni olu cɛ n'i m'o dɔn i tɛ se ka segin so ayiwa minisiri Mamu Dafe tɔgɔ la n'a bɛ seko ni dɔnko kunna bi ayiwa ni jamana ɲɛmaa ye ayiwa danaya da kan ka ayiwa a segin minisiriya la a nɔ na ayiwa ko ka a ka foli lase aw ma ale tɔgɔ la ayiwa a ka kuma dayɛlɛ la donc la conférence est ouverte au nom de monsieur Mamu Dafe. Ni baroda min sigilen filɛ nin ye n'o ye conférence débat ye Association Malienne pour le développement du Karta a kɛnɛ seerebaw nana ka bɔ Bamako ani jamana fan caman fɛnɛ na.
Ladala fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru a karamɔgɔlakaw n'an b'u wele ko wudu ka bɛn n'u ka laɲiniw an'u ka baaraw bolodacogo kɛ ko ɲuman ye u ka kalo saba sigi o baaraw bolodara baara kofɔlen a kɛra ka bɛn jumadon février kalo tile 13 san 2026 a kɛra Bankɔni Jankɛnɛbugu la fɛn min fédération Ansardine international Jabala la ka sanga ni tɔndenw caman kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ in kɛnɛ kan Sherifla ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun bɛ Kadija Traoré ale ni Abdoulaye Jarado. Jamiyatul Ansarudin Wudu karamɔgɔ olu ka sigi min bɛ kɛ kalo saba ye wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ni ka baaraw bila sen kan diinɛ kunda min b'a to diinɛ min ko bɛn kelenya ani ko to ɲɔgɔn ta la o bɛ se ka sinsin cogo min na. Ni Ala sɔnna Jamiyatul Ansarudin Islami kɔnɔ a karamɔgɔw ka sigiba a bureau ka sigiba ni Ala sɔnna an filɛ o kɛnɛ kan ni Wudu national ye o la o baarabaw kɔnɔ i n'a fɔ an ka san baara bolodalenw kalo saba an bɛ baaraba dɔw boloda ni Ala sɔnna o baaraw de bolodacogo filɛ o hukumu kɔnɔna na an ye karamɔgɔw wele ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bi yan an bɛ ka bɛn baaraba minnu bɛ yen n'an kan k'o kɛ ka d'a kan an kan ka wuli ka baaraba dɔw de kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min na jamana yɛrɛ bɛn bɛ sabati a kɔnɔ cogo min na jamana bɛ diya cogo min na o baarabaw ani Ala fama a yɛrɛ kumakan bɛ waleya cogo min na jamana kɔnɔ silamɛya faamuko ɲuman n'Ala sɔnna an filɛ o baara de kɛ hukumu kɛnɛ kan tan bi Mali fantan naani bɛ karamɔgɔba bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan n'Ala sɔnna. Ka sanga ni u ka san sigi filanan hukumu kɔnɔna ye u ye hakilinajigi kɛ baara minnu bolodala sigi fɔlɔ kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka baara kura boloda ka sanga ni kalo saba nata in ye. Voilà baara kɛrɛnkɛrɛnlen caman bɛ an bolo sunkalo yɛrɛ kɔnɔ parce que ni Ala sɔnna programme caman bɛ an bolo Télé Mali yɛrɛ kɔnɔ ORTM kɔnɔ i n'a fɔ programme caman bɛ an bolo aw yɛrɛ fɛ yen n'o ye Sherifla ye. O hukumu kɔnɔ don mana misiriba in fɛnɛ ni Ala sɔnna a b'an kɔnɔ ni Ala sɔnna ka baaraba caman kɛ a la ɲina minnu fanga ka bon kosɛbɛ an kɛlen don k'o labɛn bɛɛ lajɛlen sabati k'o labɛn bɛɛ bila sen kan inshallah an bɛna bɔ k'o baarabaw bɛɛ lajɛlen k'a bila sen kan walasa a bɛ se ka kɛ wasa ani kunnawolo ye an ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ Seji Seydou Sɔni Madani Hayidara a tɔgɔ la. Sigi tɛmɛnen na kalo saba fɔlɔ la an ye baara minnu boloda ni 100 sarada ni 1 walima 2 tɛ a bɛɛ kɛra kalo saba fɔlɔ min tɛmɛna an ye baara boloda an y'a bɛɛ kɛ ni 2 tɛ a bɛɛ kɛra donc aw yɛrɛ ɲumana ko 98% an y'o de kɛ ka kafo n'Ala ka dɛmɛ ye an ka nin sigi kɔnɔna na a bɛɛ kɔntorali kɛra ka ban baara taabolo ɲɛna minnu bolodala a sera ka kɛ musakako la o sera ka kɛ baara yɛrɛ kɛcogoya la minnu ka kan ka wulikajɔ kɛ baara minnu n'o y'a sɔrɔ o bɛ kɛ tɔn yɛrɛ ka ɲɛta ni tɔn yɛrɛ ka sabati ni tɔn yɛrɛ ka walankatali ye ani sherifu minnu bɛ an ɲɛfɛ n'o ye an ka karamɔgɔ n'o ye a Seydi Sherifu Usmane Madani Hayidara ye a ka hakilina a n'a ka kuntilenna olu faamuyali ale n'o ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya minnu na jamana jɔliko la ale ni jamana ka ɲɛta la nin bɛɛ lajɛlen Ansardine Islamiya sigilen don walasa ka se ka diɲɛ lafiya silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen kɛra an ka kalo saba fɔlɔ la ka na bila sisan na alhamdulillah a bɛɛ kɛra nimisiwasa de kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko Jamiyatul Ansarudin Wudu karamɔgɔ bolo Mali fan caman na walasa ka se ka nin sigi in seereya. Sanga ni kuma fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usmane Madani Hayidara ale ka denbaya a bɛ minɛ k'a fa denw ka sanga ni maa minnu b'a kanu ka wuli k'i ɲɛda nin du sanumanba in kɛrɛnkɛrɛnnenya karamɔgɔ Hayidara a n'a ka denbaya kan o baara kofɔlen in dɔ kɛra Konatebugu Zugume n'olu sous-section ka bɔ Jogari la olu nana i ɲɛda Sherifu Usmane Madani Hayidara a n'a ka denbaya kan u bisimilara maa min fɛ o y'an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usmane Madani Hayidara denkɛ Badara Aliyu Usmane Hayidara ka fara maaba caman wɛrɛ kan lajɛrɛ in Abdukarim Sako ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Nin ye ansari jɛkulu 3 ye minnu bɔra comité des ansar Zugume Konatebugu ka taa se Jogar sous-section ansaru ma ninnu farala ɲɔgɔn kan ka na u ɲɛda an karamɔgɔ n'a ka denbaya kan a Seydi Sherifu Usmane Madani Hayidara Bankɔni na ni kɛnɛ in kan u ye foli ani walimakɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma fɛn min ye Zugume comité ansaru ye olu siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ka na foli bila an karamɔgɔ n'a ka denbaya la Bankɔni na o kɛnɛ kelen na u y'a ɲini an karamɔgɔ fɛ a Seydi Sherifu Usmane Madani Hayidara a ka se ka den dɔ yamaruya u ka taa i sen jɔ u ka comité la Zugume ni jɛkulu 3 n'o ye Konatebugu Zugume comité ansaru ka taa se Jogar sous-section ma
nu bɛɛ lajɛlen ka kumakɛlaw ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔ la bɛɛ ni sabati la an ka jamana kɔnɔna na ni ka laban ka dugawu ɲini karamɔgɔ denkɛ fɛ n'o ye Seydi Badara Aliyu Haidara ye a ka dugawu kɛ naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye u ka hamiw na u ye o ɲini an karamɔgɔ denkɛ fɛ kɛnɛ in kan. A ɲini Ala fɛ fɛn min aw natɔ sɔrɔ o n'an sigitɔ sɔrɔ o la an b'an fa an'an karamɔgɔ fɔ a Seydi Serif Usman Madani Haidara o la Zumɛ komite k'a bɛ Zumɛ ani banko olu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ komite kelen u y'a ŋaniya ka na k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna dugawu ɲini an karamɔgɔ fɛ a Seydi Serif Usman Madani Haidara bi ni y'anw siɲɛ fɔlɔ ye n'o ye Zumɛ komite o la u ye laɲini kɛ k'a fɔ u bɛ laɲini na ka na karamɔgɔ ka den kelen di ka taa bɔ Zumɛ komite la u bɛ an ka dugawu ɲini kɔnɔ wa dugawu ɲini caman fana de bɛ kɛnɛ kan dentigiw b'a la nafolo ɲininaw b'a la garijɛgɛtigiw b'a la o la an karamɔgɔ ka dugawu kɛ Zumɛ komite a n'a ɲɔgɔntigiw bɛɛ lajɛlen o la an b'a an karamɔgɔ yɛrɛ fana fo min an reçoit bi wulada in na n'o ye Badara Sajaja ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sija ani kɛnɛ la wa Ala k'o d'an ma a ka denbaya n'an ka denbaya ta fɔ Ala ka nɔgɔya ye jamana ye Ala ka basigi jamana ye Ala ka kɔlɔsima Ala k'o kɛ kira bonya kama an karamɔgɔ la yɔrɔ ma sɔli Ala an bɛ karamɔgɔ fo ka karamɔgɔ barika da a y'an bɔ fili la ka n'an bila kana na o kɔfɛ an bɛ Badara fo Badara waleɲuman dɔn Badara y'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an ka bɛnbaliya la bi bi in na anw ni kerecɛnw bɛ baara kɛ anw ni bolonigiw bɛ baara kɛ anw ni mɔgɔ bɛɛ bɛ baara kɛ an si tɛ sisi mɔ o yɔrɔ la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ka dugawu ɲini fɛ Zumɛ musow tɔgɔ la an bɛ dugawu k'i ye ka dugawu ɲini fɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma. An ye maa min sɔrɔ yan bi n'o ye an karamɔgɔ ye Badara Aliyu Haidara o kumana an b'a ɲini a fɛ ko an nalen don an ka sous-section komite 7 komite 7 in na alhamdulillah n'an kanubagaw an baw n'an faw an bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ ka na dugawu ɲini alhamdulillah dugawu ɲini na bɛɛ lajɛlen n'a ka hamiw don an b'a dɔn jamana in a gɛlɛyalen don bi na kosɛbɛ wa an b'a dɔn Ala sɔnna an ka se a dugawu jaabira. An da ka dɔgɔ aw foli la dɛ hali n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan aw foli da o t'an bolo sabu aw fa nɛnina Ala nɔfɛ k'aw ba nɛni Ala nɔfɛ k'aw buruja Ala nɔfɛ ka tila k'o segin anw yɛrɛw ma donc a bɛ i n'a fɔ n'aw fa nɛnina Ansaru nɔfɛ aw ba nɛnina Ansaru nɔfɛ aw burujara Ansaru nɔfɛ aw ko k'a t'a dabila k'aw tɛ segin aw kɔ wa an fɛnɛ b'aw kɔ fɔ yɔrɔ min ka di aw ye an tɛ segin. Fɛn min an karamɔgɔ denkɛ ye Seydi Badara Aliyu Haidara an fa tɔgɔ la n'o ye Seydi Serif Usman Madani Haidara ye a ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka laban ka sanga kelen di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i hami fɔ Ala ye nin kɛnɛ in kan ni ka sɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni baya layiru 6 tali ye. Na jarale a fɔlɔ ti fila fara Ala kan n ti suwɛli kɛ n ti gɛlɛya kɛ n ti den faga n ti namara kɛ senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔnɔ ni kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala ka dafa Ali bi an bɛ to Sherifla duba kɔnɔna na sous-section Safebugu Jalakɔrɔ Jitumu olu y'a kanu ka wuli k'i ɲɛ da Sherifla duba a denw kan ka sanga ni u ka laɲini ye an'u ka baaraw bolodatogo kɛko ɲuman ye u y'a kanu ka wuli k'i ɲɛ da Seydi Serif Usman Madani Haidara kan bɔnni a b'u ka kanu kurakurayali ka ɲɛsin Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma baara kofɔlen in kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛba kɛnɛ kan minnu nana foli bila Seydi Serif Usman Madani Haidara la n'u bisimilara an karamɔgɔ Badara Aliyu Usman Haidara fɛ Bankɔni Jankinɛbugu la Bamakɔ sigida fɔlɔ la Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Safebugu alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka sous-section ani Jalakɔrɔ Jitumu alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka sous-section ni jamakulu in ye olu de ye u y'a kanu kana ziyara kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka denbaya la an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Serif Usman Madani Haidara ziyara in a laɲini ye ka se ka n'u ɲɛda sherifuw kan ka waleɲuman dɔn ni bonyamasegin kɛ ani k'u ka layiduw kurakuraya o siratigɛ kan délégation minnu bisimilara sous-section 2 dun Safebugu ani Jalakɔrɔ Jitumu ka da darula kan alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma se ka u bisimila nka a ye jɛ di Sherifla morikɛ ma an karamɔgɔ den a Seydi Serif Badara Aliyu Usman Haidara a ka kalandenw bisimila. Alhamdulillah ya rabi an da jara ko ye sira bɔlen dɛ Sirifila bele mɔgɔ tɛ Safe ko ya jugu anw ye san o san ɲagana mena kana Sirifila ya mena duwawu ta ya
ka duwawu kɛ an fa ye ka duwawu kɛ an baw ye ka duwawu kɛ Badara a n'a dɔgɔnin ye sijani kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala ka hɛrɛw k'an ye Ala ka diinɛ dɛmɛ Ala ka fadɛba ba a cɛsiri n'a nafolo Ala k'o d'an ma banabaatɔ dɔ nana an ka mɔgɔw bolo k'u ka duwawu kɛ an ka bana ko in kan Belimaya misiri n y'a ye télé la o don su ko karamɔgɔ k'i hakilila tɛ ko mɔmiyala mɔden Ansaru b'a kɔkɔ misiri la a bɛ jɔ a bɛ mɔdu b'a kɔnɔ k'an karamɔgɔ fo an ka kudu n'an ka kibila Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale de ye karamɔgɔ ye i kan bɛ mɔgɔ dilan mansi de ba an bɛ karamɔgɔ fo biw lade in na n'an ma karamɔgɔ fo an bɛ kɛ fitiriwale ye Musa Samake an fa jɔ bɛ an kɛrɛfɛ Naro Samake ka jɔ ka foli kɛ an karamɔgɔw la Sanakɔrɔ Jitumu tɔgɔ la Sanakɔrɔ Jitumu dugu caman bɛ yan bi an ye an farisogow dɔnni ka na Sirifila a cɛw la musow la ka na dugawu ɲini Sirifila du fɛ Zamzami y'u ka kalandenw u nana bilasiralikanw ni ladilikanw laɲini ka labana ka ninkura fiyɛ u yɛrɛw la ni shirifuw dala duwawu sanumanw sɔrɔli ye sous-section 2 ninnu a tɔndenw bololaŋoloma na u nana bonyaba kɛ shirifuw ye shɔbɔrɔw ani enveloppe symbolique dɔ k'o kɛ u ka kanu ni layiduw kurakuraya togo ye salon adra wole safe k'a daminɛ salon sunkalo la sanji y'an ka kɔ fa bilahi wa semiya don kalo san bɛ n'anw fɛ bilahi Ala ye kalo sanji ma kalo kelen bila safe ko a ma na an bɛ ɲinamina nin ye n'an nana yan bi nin janvier kalo la sanni an ka kɔ fa bilahi an ka kɔ ji b'a kɔnɔ hali bi ne bɛɛ ni bi cɛ o na kɛ k'a fɔ Badara ye k'a ka fɔ a fa ye k'anw ye duwawu ɲini a fɛ ko nin ka tila k'a jira a la an nana ni sɛbusɛ bɔrɔ 11 ye situlu kun fila sɛ kelen ko Badara ko o lase a karamɔgɔ ma ani amplɛmu kelen b'an bolo k'o di Badara ma ko safe ko ten k'o o lase a fa ma. An nisɔnkadi bi an fari fonilen don wulada in na ni k'an yɛrɛ sɔrɔ Sirifila duba kɔnɔ Sirifila misiriba kɔnɔ du min ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ n'i bɔla yan i b'a ɲɔgɔnna ɲini ka dɛsɛ i t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ f'i ka segin ka na yan yɔrɔ la bilen an nisɔndiyalen don bi an kɛlen k'an yɛrɛ sɔrɔ o duba in kɔnɔ an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna ka o bidɔn yira anw na o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo n'o de ye Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ye ba Madani Jani Basande an b'a fɔ k'a barikada ka waleɲuman dɔn sijani kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an ma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Seydi Cherif Badara Ali Ousmane Haidara Sirifila murikɛ a y'a ka nisɔndiya jira ka foli di sous-section 2 ninnu ma u ka bonya na ani shirifu kanu dugawudenw kɛra ka baya layidu 6 ta sigi ka sɔrɔ ka kuncɛ ka sanga ni u ka laɲini ye fɛn min ye première promotion ka bɔ centre Jum Kaba Jakite la ɲorokaw fɛ yen nɔ ni baara kofɔlen a bi don fɛn min ye alikuranɛ sanuma o kalani ani o dorosili ma nin baara in ni a kow bɛɛ lajɛlen denfa o kɛra maa min ye Cerno Adi Tal ni ale ye yemɔrɔ mɔgɔ ye baara kofɔlen in bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaru kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Kadija Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Centre Jum Kaba Jakite n'ale ye kuranɛ kalanyɔrɔ belebele ye a y'a ka daw dayɛlɛ ka bɛn ni san 2023 octobre kalo ye nin kuranɛ durusiyɔrɔ belebele n'ale bɛ ɲɔrɔn dugu kɔnɔna na n'a ka laɲiniw la kuma bɛɛ ye ka denmisɛnw ani maakɔrɔbaw sifina kunda ka bɛɛ lajɛlen kalan alikuranɛ na ani kuranɛ durusi cogo la walasa alisilamɛya min ko bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la o bɛ se ka faamuya cogo min na ni ka tila ka a labara o siratigɛ fɛ kuranɛ durusi la kulu fɔlɔ minnu fɛ san 3 kɔnɔna na maa min kɛla garizigɛ batigi ye n'o ye Ibrahim Sidi Kaba Jakite n'ale si bɛ san 13 la ale de kɛla nin kulu in maa fɔlɔ ye o min tɔgɔ da la Cerno Adi Tal la fɛn min ye kuranɛ durusiyɔrɔ Centre Jum Kaba Jakite ale ka lakɔgɔli bɛ kɛ san 3 kɔnɔna na o kɔfɛ fɛn min ye alikuranɛ i bɛ o durusi ni ka tila ka a dɔn mémorisation a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛn yɛrɛ fana hakili dayɛlɛ kuranɛ minɛnen kɔfɛ kalan fɛn façon fɛn fɛn n'a bɛna kɛ a bɛ kɛ kuranɛ bɛ kɛ i n'a fɔ jatigi ye ka kɛ fondation ye o kalan qualité ninnu ye min y'a to nisɔndiyara tuguni donc ni jigiya b'a kan ni dalen b'a la
k'a fɔ denmisɛnninw nu kuranna ni u y'a mémoriser ka ɲa kuranna min yɛrɛ an bɛ min kalan na min ko kuranna aya fɔlɔ min jiginna duniya kɔnɔ kuma fɔlɔ min fɔra ma ko i kalan mɔgɔw tun bɛ kuranna hizu fɔlɔ fɛ an fɛ ɲɔrɔ yan nɔ san 20 ni san 5 ka taa se fo san 30 ma mɛ n'a fɔra denmisɛnnin bɛ se ka kuranna minɛ jaa ka kuranna minɛ kunkolo la san 3 san 4 san 5 kɔnɔ ne bɛ la a ma se k'a fɔ mɔgɔw ma a y'a teliya k'aw den bila ka taa santiriw la pour que u ka se ka mémorisation kɛ ni denmisɛnnin nana ka kuranɛ durusu foyi ma t'u ye tugun ala foli ko an bɛ ala de fo dɔrɔn an bɛ ala de fo ala ka ni ɲɔgɔnna kɛ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen hali mɔgɔkɔrɔbaw ala ka dɔnniya di an bɛɛ lajɛlen ma parce que foyi tɛ dɔnniya de bɔ an bɛ ala deli ka kiraba in deli kisi nɛɛma b'a ye ala ka dɔnniya di an bɛɛ lajɛlen ma o de y'a to u b'a fɔ ko ɲoro ko pétrole tɛ ɲoro essence tɛ ɲoro mais u m'a faamuya de mun bɛ ɲoro a ka girin pétrole ni essence ye n'o ye ni ɲɔgɔn kɛnɛw ye n'o ye kuranɛ durusili kɛnɛ ye n'o ye kuranɛ kɛnɛ u bɛ ɲoro yan de ala ka kɛ dɔnniya ye dɔnniya mun n'u b'a cari ka taa fan bɛɛ an y'a ɲini ala fɛ k'a ɲini kiraba in fɛ hakɛto bɛ kuma la an ye min ye je pense que en fɛn bɛ kɛnɛ kan yan an ye min ye a y'an wasa kosɛbɛ parce que kalandenw bɔra ka sura minnu kalan sisan o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna kalan ɲɛna kalan ɲɛna nka an kana ɲina baara fana minnu kɛra yanni ni kɛlɛ in ye n'o ye san caman minnu kɛra kalan na kalan tɛ ɲɛ cɛsiri kɔ kalan tɛ ɲɛ jija kɔ donc je pense que u ka jija n'u ka cɛsiri o de y'a to an sera ka nin jaabi bɛɛ sɔrɔ minnu ye kalan nin kɛ a ka k'u la nafalan ye a ka kɛ silamɛ bɛɛ la nafalan ye donc k'a ɲini karamɔgɔ fɛ hali bi jamana bɛ degun min na u ka dugawu kɛ ala ka na ni hɛrɛ ye ala ka na ni basigi ye jamana kɔnɔ. Ni kuruhane durusi kulu fɔlɔ maaw olu ka bɔli munyamunya bonyana ni attestation dili ye fo ka taa se alikuranɛ sanuman kalanni na o min senfɛ ni sifinaka ninnu y'a jira k'a fɔ k'u na u ka dɔnniya don dafɛ damina to u na se k'u jeniyɔrɔ fin jamana ka taa ɲɛ a n'a ka siniɲɛsigi la kɛrɛnkɛrɛnyala diinɛ kunda an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye alikuranɛ sanuman kalanni ye o de ye dansigi ni lajɛrɛ in na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka sanga ni mawulido nabawi olu nisɔndiya n'a munyamunyaw bolodali ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ fédération du poro o kɔnɔna na kɔrɔgɔkaw fini nɔ u ye fɛn min an fa n'an karamɔgɔ seyida sherif usman madan haidara denkɛ n'o ye seyid sherif ahmad tijan haidara ale n'a ka taamadenw u bisimilara nin wɔrɔ kofɔlen na ka wajulu kɛnɛba sigi min senfɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw u bɔra diɲɛ fan caman fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu suba in kɛnɛ kan kafunɛ bacili sherifla jabaraniso tɔgɔ la ale bɛ walawalali kɛ a ko la. baya karamɔgɔ denkɛ sele wajulu kɛnɛ kan an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara o y'a sɔrɔ digo alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ani kanuɲɔgɔnw ka bɔ fédération du poro kɔnɔna na jama dafara kɛnɛ kan u nakun ye ka na an karamɔgɔ den ka wajuli lamɛn ka filɛ ni kanuɲɔgɔnya ye ka sɛbɛntiya kanu ani layidu min bɛ u ni a ka cɛkɔrɔba cɛ a Seyid Sherifa Usman Madani Haidara ni ansaru ni kanuɲɔgɔnw seginna k'o danaya kurakuraya k'o layidu ta an karamɔgɔ denw ye k'u fo k'u barikada diinɛ darapo yangali la bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sabatili la an karamɔgɔ den a Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara donnen jama la bisimilali foliw kɛra karamɔgɔ denkɛ yɛrɛ ye silamɛ jama ka foli kɔma segin nabaga kelen kelen i bɛ nisɔndiya de ye bɛɛ lajɛlen na u ɲɛ dalen kɔfɛ an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye o mɔdenkɛ sanuman kan. N tɔgɔ ye Alhaji Siri Mama Fofana président fédéral de Korogo ni ko nisɔndiya b'a to ma k'a ka taa suma fɛ ni nuji m'a faga daji b'a faga tourne an mɛnna an bɛ tourne la n'i y'a filɛ ɲinan an san 17 an bɛ tourne la depuis 2009 an ka tourne ma ni fa ye fa nana ka 2009 ka 2010 kɛ ale nana fato an Tijani continué n'a ye ni 2025 tɛ an ma san bila san o san an b'a kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ ala ko an tiɲɛ fɔ ɲinan tourne a nisɔndiya min da ne yɛrɛ kan a bonyana ka tɛmɛ tɔ bɛɛ kan n bɛ se k'a fɔ tourne nin bonyana an bolo ka tɛmɛ tɔ bɛɛ kan ka sababu kɛ min ye tourne yɛrɛ organisation cogo minnu bɛ organisation minnu bɛ sécurité la minnu bɛ mobili boli la bɛɛ lajɛlen content don n'a ka baara ye bon o tɛmɛnen kɔ an sera dugu la bon tiɲɛ yɛrɛ la dugumɔgɔ bɛɛ bɔra k'an kuma nisɔndiyaw ye an ma se dugu si la n'a dugutigi mana ne imami mana ka na kuma k'an tando ka encourager an ka baara la o ma kɛ k'a daminɛ bɛnkɛ
bɛnkɛ dugutigi nana jamanatigi nana alimami nana o ka représentant kumana wa mɔgɔ kelen bila ka kuma tɔgɔra n'o ye konate an bɔra yen an nana colo o kɛra cogo ma kɛra yɛrɛ ɲɛna dugutigi bɛ kɛnɛ kan fo dugutigi nisɔndiya kojugu parce que ni tun y'a fɔ a ye ko an bɛna sɔn ka taa ale ka dugu la a tun tɛ dara mɛ a y'an ye a ka dugu la min kɛ a ye misi le di ka malo di ka 50 di ka la kan a yɛrɛ yira kɛnɛ kan n'a ka duguden bɛɛ ko karamɔgɔ ka dugawu k'ale ye dugu bɛ se ka yiriwa cogoya min na donc vraiment an bɛ se k'a fɔ an famana o ɲɔgɔnna ma o kɔfɛ an bɔra yen an taara dugu sabanan na n'o ye Samɔgɔsoba ye dugutigi y'a ɲini an fɛ yanni an ka don dugu kɔnɔ an ka tile ale ka so ka taa foli kɛ yen fɔlɔ ka karamɔgɔ ka dugawu k'an ka sɔrɔ ka na kɛnɛ kan ni kanu tɛ foyi t'o kɛ donc ni k'a ye a y'o kɛ a y'an kanu ne an nali diyara yele an taara fɛ an ye foli kɛ a nana kɛnɛ ka bonya kansi tɛ a ma min fɔ karamɔgɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ dugudenw ye ka dugawu ɲini a fɛ sɛnɛko la ka dugawu ɲini ekɔlidenw ka dugawu ɲini nafolotigiw ye ala bɛ se nafolotigi bɔ a ka dugu la cogoya min na donc an bɔra yen tugun an nana ɲɛɲɛri kan o dugutigi fana a ye misi di ka malo di ka wari di k'a ye kɛnɛ kan kuma baw dama k'o le fɔ tellement que a kuma dara k'an bɛ se ale ka dugu la donc vraiment tournée nin a bonyana ka tɛmɛ an bɔra bi an bɛ dogo yan kuma mun kɛra o kɛra i yɛrɛ ɲɛna donc mɔgɔw filɛ tellement que mɔgɔw content non bɛɛ fari foni non ni baara ye donc vraiment an bɛ se k'a fɔ ɲinan tournée hali n'an ko a ɲɔgɔn ma kɛ k'a ye an ma nkalon tigɛ bon ala fana sɔnna k'a ɲɛ an bolo ka bolofɛn ɲɛnamaw d'a ma an ka bolofɛn si tɛ yen ko min bɛ ka an bila an pan na an bɛ ka baara kɛ a kan ka kɛ cogo min na an bɔra yɔrɔ min na an bɛ fɛ ka se yɔrɔ dɔ la ka se bɛn l'heure ma ala sɔnna an bɛ se ka bɛn o ma bon baara bɛɛ tagacogo ka ɲi donc vraiment o n'u y'an ɲininka o nisɔndiya le banna o farifoni de banna an bɛ dugawu le kɛ ala k'a tɔ kuncɛ hɛrɛ la ala k'a tɔ kuncɛ hɛrɛ la minnu farala an kan ka baara kɛ an b'a la dali dugawu dɔw kɛra a kɔnɔ ala k'a minɛ baden bɛɛ ma ala k'a minɛ jamana ma ala k'a minɛ dugu ma ala k'a minɛ an kelen kelen bɛɛ ma an haminanko ala k'a nɔgɔya an jɔrɔnko ala k'a nɔgɔya fɛn fɛn bɛ min fɛ a yɛrɛ hɛrɛ la ala k'o k'a n'o ye min bɛ siran tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɛ ala k'an bɛɛ kisi o ma san wɛrɛ ta ala k'o yira na k'o bonya ni ɲinan ta ye tugun ala k'o kɛ ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala rasuli wajuli kɛnɛ in kan bonyamasegin foliw ani seriyali ɲuman caman de kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kan a n'a ka denbaya kuma dira mɔgɔ minnu ma olu fɛ ya ikhwatu fi din uhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatul mubarakah tahiyat ahlah jannah wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Bado alislamu ankeni ko fe ka tanga ni ala fe ka bo shitana toroma kan ni wagati loli kuma ko sizini ala subhanahu wa ta'ala to barka mai ala min ye dunya ne matige dan fon bele jenima no ala kali la haran ne makran grani tige abatu jom bado alislamu ni yamme joni kunaji fo sababu nyima ame joyoro minna ame islamu bele jeni ka jen joyoro le la kerengere boloma minya ambadui no ye Sheikh Ahmad Tijani anan no fomogo bela jeni o yo o kasobla kana o kaso o muye an segere amo foko wal mono dambadu wal islamo an lon me joro minna an lon me paren joro la Allah subhanahu wa ta'ala yalla jige an karamo anan ne fomogo ka ci selama nga ala ka latigale kono fen bela jeninya ala ya latige tama dola sinkoro amase ka shunna kene soro aya borobo auna no ya ka gerbuyi kayina lo anka belebele nyefe ka joro bimbo gamba do alislamo ole an la seni joro na donc parrain aye kuma kaminji auma ole akona seleya kanga foli nyeshi ankara mogoma anan no fomuga bela jeni ko nana herela ala ko sege herela kama foma jihtum ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ko dansi o tagama oni tagama o tari amekum paren kuma kani o paren to oji ole sise lasina nga beloni to minye ko sebe ole majaraba la sinai niko sise la sina na mafamu niko majaraba la sina inshallah be fam o temani ko fe
ne min ma kan ka laseli kɛ ne tɔgɔ ye Ahmad Tarawele Jogodugu kɔnɔ donc o tumana fɛ don baara ye cikan min don anw da o cikan kɔnɔna na a ye borofaranji ko n'an sela ye an k'o di an karamɔgɔ ma k'a ka dugawu kɛ Jogodugu ye cɛ fara ni muso kan a ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a mako b'a ka dugawu la kosɛbɛ sabu salon a bɔra yan ale ye min ɲɛ a tagani kɔfɛ ale ye min faamu o b'ale ni Ala subhanahu wa ta'ala cɛ k'a ka dugawu. An karamɔgɔ den a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a kɛlen ka kuma galama ta a ye Digodugu alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri ni wuli ka jɔ la kɛnɛ wasatogo la sani ka sɔrɔ ka dugawu don nabaga bɛɛ lajɛlen ye ba y'a layidu wɔrɔ minɛna ka sigi wuli o kan. Fila fara Ala kan n tɛ fila fara Ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala k'a dafaliw nɔgɔya inshallah n b'a fɔ a bɛ se ka k'an nɔfɛ n tɛ fila fara Ala kan n tɛ fila fara Ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala k'a dafaliw nɔgɔya Ala k'an n'aw laban k'an ka jurumuw yafa. K'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔ den a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara kabini ni Digodugu donda la Fédération du Poro kɔnɔ ansaru ni kanuɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen nana kunbɛn k'a sɛnsɛn ka don n'a ye dugu kɔnɔ k'a bisimila ka sanga ni bisimilali kɛnɛ ye min sigira a tɔgɔ la. An bɛ to o wajulu su in kɛnɛ kan ka an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a nisɔndiyalen ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ ka lase an ka ɲɛmadaw fɛ. Jamaat Ansarudin Islam kɔrɔ ko ni amaraw ansaru ka sira kan u bɛ labɛn san o san k'a fɔ karamɔgɔ k'a ka denbaya dɔ di ka na bɔ balimaw la kanuyaw na an bɛ o de sira kan an balimakɛ nɔfɛtogo Seydi Mohamed Al-Madani Haidara Ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen na ale de ye nin baara in daminɛ ka nin tu in tigɛ ka bila an ɲɛ wa an filɛ ale de nɔna o de la n ko ten miiri o la i ɲɔgɔnnaw minnu y'i ka balo ɲɔgɔn kɛ yan olu tɛli o ye tasi ye e min bɛ yan bi kodɔnna bolo k'a dɔn ko kow bɛ ban sigi ninnu kun ye o de ye ka ɲɔgɔn hakili ka ɲɔgɔn miiriya jigi ko don dɔ bɛ yen bi kɔfɛ o la an seli nin dugu in na an bɛ dugu maabaw fo an bɛ dugutigi fo an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an b'an ka imamu fo an bɛ duguden bɛɛ an ka administration sira kan maire an b'o fo an bɛ sous-préfet fo dugu in kɔnɔ yan alhamdulillah ani an ka gendarme ɲɛmɔgɔw u bɛ an fɛ kɛnɛ in na yan ani jeunesse ɲɛmɔgɔ u bɛ an fɛ kɛnɛ in na yan jeunesse ɲɛmɔgɔ kumana dugu bɛɛ tɔgɔ la ka nisɔndiya yira min b'o la nin kɛnɛ in kɔnɔ tiɲɛ don laseli ninnu nafa b'a la ka segin Ala ma ka wuli ka jɔ Ala ye nafa b'a la nka anw b'a fɔ nafaw la belebeleba ka Ala dɔ ka tugu a nɔfɛ min ka bon bɛɛ la o de ye jeunesse yɛrɛ ye Kamamadul Mustafa ka kuma dɔ don ka at-tawbatu hasana walakinna fi shababi ahsan ko ka segin Ala ma ka Ala ko baara minɛn ta k'i ɲɛsin a ma ko fɛn ɲumanba don ko nka ko funankew de k'u sen bɔ a bɛɛ la k'u ɲɛsin Ala ma k'o ka ɲi bɛɛ ta ye sabu waati ko don k'o ye se ni fanga ko ye tuma dɔ la e ma fɛn dɔ dabila nka i ka waati cogo b'i bɔ o la e ma dabila Ala kama
nga kuma dɔ la waati ka yɛlɛma e bi dɛsɛ wa man nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq ala ko ten a ko ni ne ye si di maa o maa ma n b'a lafu dani na ko an kan ka kɛ hakilitigi ye o dɔnni na k'a fɔ fangaw tɛ to sen na o la yan'o fanga ninnu ka ban n balimakɛ n balimamuso ne ni e an k'an jija an k'o feere ala ma an ka se an ka fanga o la an bɛ an ka kɛnɛ baara in fo jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ye min bila tɔgɔ la ka na kuma a kumana bɛɛ tɔgɔ la a kumana parrain tɔgɔ la plus précisément a ka dakurunya ninnu a ɲɛna kanu silamɛya tɔgɔ la ala ko tɔgɔ la an b'o dama de sɔrɔ a kɔnɔ ko sara bɛ ala bolo hɛrɛ bi ala bolo ala ka kɛ an n'u ye dugutigi an b'a ɲini ala fɛ a ka dugu ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ani Côte d'Ivoire bɛɛ kɔnɔ dekun minnu bɛ yen a wilibaga ye ala ye yarabi ala ka wuli ala k'o ka ka alaya kama n'ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammadin wa alihi o de fana b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Sud-Afrique jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a ye kunnafoni di ka bɛn alamusadon ma février kalo tile 12 k'a yira k'a fɔ k'a bɛna jamana sɔrasi dɔw fara polisiya kan u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka bandiya ani ningɛlɛn waleya ni karogɛlɛya waleyaw kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na mɔgɔ hakɛya minnu ni olu bɛ bɔnɛ u niw na fufalaki bandiya ni karogɛlɛya waleya ni ninjuguya y'a sababu ye tile kelen kɔnɔna na o bɛ se ka t'i jɔ maa 200 la. A maafa ninnu caman bi sɔrɔ bandiw ni binganikɛlaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnaminimafɛn jagokɛlaw ka bɔ Afrique du Sud jamana mara dɔw la a dɔ la u bɛ mugujugu yɛrɛ de dayɛlɛn ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma dugu jugɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔyɔrɔw o yakubayalen bɛ dugu minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ komi Gotham mara la Johannesburg kɛrɛfɛ damandingɛko yakubayalen do yen nɔ sanga ani wagati maafa bi senna yen nɔ sanuko kiri sababu jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a y'a ɲini jamana polisiya ɲɛmɔgɔ fɛ ani sɔrasiya ɲɛmɔgɔya baw k'u ka fɛɛrɛw ani dabaliw sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye jɛ ka baara in bi latigɛ sɔrasiya ka fara polisiya kan teliya la ka Cap Occidental mara kɔlɔsi ani Gotham waasa ka karogɛlɛya waleya ni ninjuguya waleyaw kɛlɛ bandiyaw fo ka taa se sanuko kiriw ma damandingɛw dafɛ kɔnɔ tɛ k'a maafa kɛn bɛ ka labɔli kɛ ten. Jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a ka sariya kura talenw na a bɛ na nin da mɔgɔ faga kɛlɛli kan ninjuguya ni karogɛlɛya waleya min bi ta maaw fɛ k'u adamaden ɲɔgɔnw sɛgɛrɛ fɛn dɔ nata kosɔn walima bandiya yɛrɛ bolo ma fu bɛ se ka siri o dan na cogo min Sud-Afrique kɔnɔna na. Jamana ɲɛma ka dantigɛli la a ko maa 5,500 k'olu bɛna ta k'u fara polisiya kan ani service de renseignement waasa kɛlɛ in baara bɛ se ka nɔgɔya. Farafina tɔnba Union africaine maa ɲɛmaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba la Conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine sigi sen fɛ farafina tɔnba ɲɛmɔgɔya so y'a jira fɛn min ye Somaliland kɔlɔmurutilen ka yɛrɛta ye ka bɔ Somali jamana kɔnɔ k'u t'a lakodɔn. Somaliland badabada farafina tɔnba Union africaine kɛlen bɛ k'a lakodɔn Somali jamana fan dɔ ye. Farafina tɔnba Union africaine ka lajɛrɛ sen fɛ u ye welewele kɛ ka ɲɛsin Sudan jamana ma mugujugu kun kan ka se ka bila ba ka se ka dɔn sigi ka fɔ la kɛlɛw ka se ka mada ɲɔgɔn faamuya ka na. Farafina tɔnba Union africaine a ka Conseil de paix et de sécurité lajɛrɛ n'o ye sigi ye min bɛ bɛn ani lakanako kun kan farafina jamanaw tɔgɔ la a baaraw latigɛra ka bɛn alamusa ma février kalo tile 12 sinsin kɛra Somali jamana ka yɛrɛya kan ani Somali jamana dugukolow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kafolen to ɲɔgɔn kan cogo min o de kama Somali jamana kɔlɔn min murutira k'a bi yɛrɛ ta ka bɔ Somali jamana kɔnɔ ka pan a yɛrɛ kolo la ka kɛ jamana ye farafina tɔnba Union africaine ma jɛni Somaliland ka yɛrɛta ye ka bɔ Somali jamana kɔnɔ. Da sera jamana min kunkanko lahalaya fana ma farafina tɔnba Union africaine ka bɛn ani lakanako sabatili kɛnɛ kan Conseil de paix et de sécurité o bɛ Sudan jamana ko fɔ a yirala k'a fɔ jamana wɛrɛw ka sendoni Sudan jamana mankan na ni k'a tasuma ɲaga k'o ye waleya ye Union africaine bɛ min kɔn
Conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine farafina tomba a ye bataki dɔ bila bataki min kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ a ti jɛni Somaliland ka yɛrɛta ye ka bɔ Somali jamana kɔnɔ wa ko Israel jamana fana ye Somaliland lakodɔnni min kɛ k'o tɛ u fɛla ye u ka miiriya tɛ wa u tɛna fara u hakilina in kan. Farafina tomba Union africaine a tɔnden jamanaw ka minisiriw ka ɲɔgɔn kunbɛ sigi réunion ministérielle min bolodara Addis Abeba Ethiopie jamana duguba la a ko a man kan ka sanga ni Union africaine yɛrɛ ka bɛnkanw ye maga ka kɛ jamana dɔ la k'i b'a fan dɔ tila wali kelen kɔlɔn dɔ k'a fɔ k'a b'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ jamana na ko k'a yɛrɛ ta o ye Union africaine bɛnkan sɔsɔliw de ye tɔn tɛna sɔn dankari ka kɛ a ka sariyaw la. Maraku jamana kɔnɔ sanji lahawta kɛlɛtigilaman dɔ nana ka shuru dɔgɔkun caman a kɔlɔlɔntan tɛ bari sabu ka d'a kan a ye tiɲɛni don jamana kɔnɔdenw kun. Maraku jamana gouvernement yɛrɛ ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ tiɲɛni donna fan minnu fɛ Garb ani Lukos ko fɛɛrɛ bɛna kɛ k'olu magɛn ni diramu wari miliyari 3 ye o falennen dolari wari la a bɛ bɛn miliyɔn 330 ma k'o bɛna kɛ dɛmɛ ye ka hinɛ ni makari lase maa degunbagatɔw ma. Sanji lahawta in ye tiɲɛni don minnu kunna sow tiɲɛna bolofɛnw taara ji fɛ o kumana olu ɲɛji cɛyɔrɔ de bɛna ɲini ni o musaka in ye. Ŋaniya jira in dɛmɛ a baara bolodalen hakilina bɔra Mohamed Sisi la o min kamana gwannen don n'a jɔrɔlen don ni jamana kɔnɔdenw ka lakanako ye. A y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw ka sigi sen kan teliya la waasa jamana kɔnɔden minnu bɛ degun kɔnɔ ka sababu kɛ sanji lahawta in kasara ye u bɛ se ka magɛn cogo min ni buna adamadenya dɛmɛ ye ni k'u ɲɛji cɛ k'u jigi ma fa. Sɛnɛkɛ dugukolo hectare 110 sanji in ye o de fofo a nɔfɛ maa 188 ji tiɲɛni nɔ kɛra sababu ye ka olu de lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'u t'an bɛ kalifa yɔrɔ ɲini u yɛrɛw la fan wɛrɛ fɛ bari san ye sow ben ka bolofɛnw salo ka taa n'a ye. Dadigi kɛra mara minnu na ni sanji lahawta in sababu la larashi bɛ o la Kenitara, Sidi Kasem ani Sidi Sliman ka da kasara in kan min ye Marokukadenw sɔrɔ jamana maa ɲɛmaw u ni sɔrasiya ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na fɛɛrɛw bɛ ka kɛ ka kan dɔw jɔ min bɛna kɛ sababu ye minnu ka sow benna ni tagayɔrɔ tɛ u la u ka taa bisimila o kɔnɔ. Sɔrasiya pangurundenu olu de bɛ ka kɛ sababu ye ka kasarabagatɔ ninnu magɛn ni buna adamadenya dɛmɛ ye sani ɲɛ ka sɔrɔ u sigiyɔrɔko la. Ka tɛmɛ nka si ma bɔ ntɛnɛnna ka kari sɔrɔ jango ka ɲɛ sɔrɔ Congo RDC jamana mankan san 20 ko don mana mina MONUSCO ɲɛmɔgɔ bɛ na k'a kun ye dantigɛli kɛ k'a fɔ u nana Congo RDC jamana basigi de kama nka laɲini u ni sabatili cɛ. O bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni kuma ye foli bɛ kɔrɔkura ka ɲɛsin an filɛbaga an'an kanubaga Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.